Fleba ni an lamɛnba o k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye jumasu ye anw fan fɛ yan Bamakɔ n'o o ye Falajɛ Carrefour ye Tour d'Afrique masuruna na Fala ye san bɛ ka na yan san in kɔni finnen don cogo min Marela ni yan dɔrɔn don dɛ Fala ye bi sɔgɔmada in na an ka babu kɔnɔna na an ye jeli cɛkɔrɔbaw tɔgɔ fɔ Fala ye an ye ko wuli dɛ sabula maa caman bɛ yen olu ye a yira k'a fɔ maaw bɛ maaw la maa minnu bɛ bi n'olu tɔgɔ fana kan ka fɔ min ye Kulukɔrɔbakaw fɛ yen Banjugu jeli Banjugu Kuyate ale ka denbaya bɛ yen Nɔnsɔnbugukaw fɛ yen jeli Cɛkura bɛ olu fɛ yen min ye Segu ye jeli Maliki Jaw ale tun bɛ yen Sinzanikaw ka Pama Kante tun bɛ yen min ye Fotigi Jabate ye n'o ye jeli Baki fa ye ala ale ka kalifa minɛ a la san 2020 ale kun sigiyɔrɔ bɛnnen don Fanakaw fɛ yen ma Sɛgɛla jeli Bazumanaba o tɛ fɔ maa ye Jumarakaw ka jeli Baba Sisoko o fana tɛ fɔ maa ye min ye Madi Tunkara ye ka bɔ Damangaw fɛ yen o fana ye a tile kɛ Cɛmɔgɔ Tunkara ale fana tun bɛ Damangaw fɛ yen Kuwarukaw ka Modi Tunkara fana tun bɛ yen Ɲamina Lasana Sisoko ale fana tun ye jelikuntigi ye Jamusa Sumano Bamakɔ kɔnɔna na yan min ye Bakari Sumano o fa ye ale ye Burama Sumano o mɔkɛ de ye Jamusa Sumano ye Fala ye Bolibanakaw fɛ yen Jeliba tun bɛ yen Jeliba Kuyate ale tata Bamakɔ Kuyate fa ye Fala ye Murijakaw fɛ yen Alikaw Kone o fana tun bɛ olu fɛ yen Ntomikɔrɔbugu Sidiki Jabate i b'o dɔn sabula o ye Tumani fa ye Sidiki Njini ale tɔma Sidiki kɔrɔba o y'o ye Baturu Segu Kuyate Jeli Seni ani Safura Deni Kela Bala Fala ye ale to kofɔ maa ye Kela Bala Jabate ka taa se Kuremalikaw ka Yayi Dante ma Wa Kamisogo ka bɔ Kirina Kɛlɛ Mɔnzɔn Jabate ka bɔ Kita Tijani Sisoko ka bɔ Kita Budofokaw ka Maratuba la o fana tun bɛ yen Tuntun Jabate ka bɔ Lambidu min ye Jɔmɔgɔkaw ka Ganda Fadiga Tijani Konte ka bɔ Bunofo min ye Amadi Jeliba ale tun bɛ Dilikaw fɛ yen Bara Samaru ale ye Motika ye Fala ye Filajeli ale fana y'a tile kɛ min ye Dibi Kuyate o tun bɛ Ɲarela Bamakɔ yan Jeli Magan Sisoko Kolokanikaw fɛ yen Burulayi Jabate Fala ale bɛ sigiyɔrɔ kun bɛnna min ye Faransikaw fɛ yen ma Jeli Sɛsi Jeli an b'a yɛrɛ fo k'a Kuyate sabula jeliw yɛrɛ ko ten ko Jelima Kuyate bɔ Fala ye nin ye jeli cɛkɔrɔbaw ye k'a yira maaw la k'a fɔ ko ninnu tun b'a dɔn k'a kɛ ala ye k'a fɔ ala ye ka se ka baara kɛ yaasa maaw bɛ se ka kala cogo min ninnu bɛɛ lajɛlen y'u jeniyɔrɔ fi jeliya la Fala ye nka olu m'a kɛ ni fɛn sɔrɔ ye dɛ fɔlɔ olu tun ye jali kelen jatigi kelen de ye Fala ye Garibu Dugubɛ Deli Nbala Fabaliya don Duwanzakaw k'olu bɛ nisɔndiya la Fala ye Taji a selen don olu ma ye DGCC ale kɛlen don ka wulikajɔ boloda sa maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka siman kɛ n tɛ san sɔngɔ sigi a kan kɛnkɛriw minnu kɛlen don k'u ban ka jamana ka sɔngɔ sigilen labato olu y'olu dɔw datugu APDP n'a jɛɲɔgɔnw ka taa se a bolofaraw ma sa olu bɛ ka ɲɛfɔli kɛ Segukaw ye maaw tɔgɔla kibaruyaw olu la Korokaw fɛ kalanso 3 o dilanna kurakura ye min ye kalanso in ye fana a bɛna kɛ nafa yɔrɔ ye nafa min n'o bɛna to maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila bi Fala ye olu bɛ se ka u kun sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ ye Duwanzakaw fɛ Kiyun kɔnɔna na ɲɛfɔli bɛ ka kɛ musolakaw ye cogoya min na saniya baara u bɛ se ka olu boloda u ka marabolo bɛɛ lajɛlen u ka Kiyun kɔnɔna na kuma tɛ nin waati min na min ye baaraba in ye sen na Fala ye ko Trump a ka fanga maaw
k'u b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ko ka na min ye gosili ta ka ɲɛsin sini ma Mali jamana kɔnɔ. Bali ministre bɛ jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna i b'a dɔn san o san marafa baaralaw ni marafa feerelaw ni diɲɛ wolomasiri tabaw ka dagatigiw n'u ka kuntigiw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yan a ta ko filanan kɛnɛ kan Abdoulaye Diop ye kuma ta fala ye ko waleya min filɛ ka labɛn n'a kuma fɔra olu yɛrɛ y'a kuma mɛn bɔlɔlɔ de kan u y'a kuma mɛn kunnafoni gafew fana caman na komi Américains bɛ ka labɛn kɛ ko nka k'ale bɛ min dɔn ko n'olu ma kuma ta ɲɔgɔn da dɛ u ni Mali ma bɛn a la u ni Mali u ma kuma fɔ Abdoulaye Diop y'a yira fana k'a fɔ fana min ye Mali fana taabolo a n'a ka kow kɛcogo olu dɔnnen don bi wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Jean-Élisée Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbagaw n'o ye Irisilakaw ye dugukoloko hukumu kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɛ nin kalo in tile 23 kɛrɛnkɛrɛnnena Kidali n'a Lamini bɛɛ lajɛlen na Bamaɲɔgɔn ni Lawale kabaw dogoyɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye JNIM ni FLA maaw ye u ka dogoyɔrɔba minnu tun bɛ mobili kɔnɔna na u y'olu bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'o da kolonci u y'a yira sa k'a fɔ ko kimɛli kɔni kɛra kɛ sababu ɲuman ye min y'a dɔn k'a fɔ ko Bamaɲɔgɔn ni Lawale kabaw don o don kelen fana na sa mobili dɔ tun bɛ fana kun falen don to minɛnw na fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Soribugu ale masuruna Kita marabolo kɔnɔna na Kulukoro o kɔnɔna do fala ye Sigana bɔra la pewu min kɛ min ye armée ye ale ye goni jigi o fana kan armée ka wulikajɔw bɛ o marabolo ninnu kɔnɔna na yaasa kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ duguma sanfɛla mɔgɔw kɛlen k'u ka baara kɛ olu k'u wasa don kɛlɛkɛcɛ tɔw la o kimɛli baaraw bɛ sen na baro kɛlɛtigi Jean-Élisée Daw y'a yira sa k'a fɔ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a baaraw bɛ sen na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ fo basigi ni lafiya o ka don an ka jamana kɔnɔ sɔgɔma in na an y'a kuma fɔ Nɔnzɔnbugu Bakɔ Bangɔni ka taa se Safoma ani Dabani o sira dilanni ko hukumu kɔnɔna sa wulikajɔ kelen don maa 430 kɔni ko olu ka musaka dir'u ma maa 144 olu ka musaka sɔrɔ ka ban sefa wari miliyari 1 ko o de donna olu ka hakɛw la fala ye baara in kɔni bɛna to senna sa siraba in bɛ se ka bɔ cogo min na Mali ɲɛmaaw y'a yira sa ko sisa kɛlɛli kɔni o ka bɔ dogo la bɛɛ lajɛlen ye minisiri bɛ sariya ko kunna sa kiiritigɛlaw kiiri bolofaraw ni kiiri yɛrɛ bɛ dɔn sira minnu fɛ fala ye a ye bataki ci a bɛɛ lajɛlen ma k'u kana hinɛna kɛ sisa ko la an ka jamana kɔnɔ tuguni a bɛ ka maaw sosuwa bi so ani tile kɔkan kibaruyaw la sa Burkinakaw fɛ yen olu ka douanelakaw y'u bolo da min ye angɛrɛ tɔni 450 kan min ye jagosira jugu a tun bɛ ka taa o sira fɛ sefa wari miliyɔn 200 a kan ka bɛn o de ma douanelaka ninnu y'a yira sa ko a bɔra u kɛrɛfɛ jamana dɔ de la k'i kunda olu ka jamana kan olu tɛgɛ d'a kan Kɔdiwarikaw fɛ min ye Américains ni Kɔdiwarikaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Pennsylvanikaw fala ye olu ye tɛgɛ dɔ bila bɛnkan min bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka sira fɛ yaasa ka kalansen sigi Ivoire sɔrɔdasiw olu kunna u bɛ se cogo min na ka se ka min ye kunbɛli kɛ ka ɲɛsin lakanabaliya ma u ka jamana ale kɔnɔna na Bamaɲɔgɔn ni Lawale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Benin ale ni nanzaralakaw ka banki min bɛ yen n'o bɛ yiriwali siraw kɛ ka juru don maaw la sa olu ni Benin jago minisiriso olu tɛgɛ dɔ bila sɛbɛn na min ye euro wari miliyɔn 100 ɲɔgɔn ye k'o ta k'o d'u ma u bɛ se cogo min na k'u ka sɛnɛ kɔkɔrɔma don n'o ye bolodiɲɔgɔnma in ale fɔra kɔrɔlen kɔ Benin ni nanzara jamanaw n'o ye Union européenne maaw ye u ka baaraw taabolo fɛ min ye Algérie jamanakuntigi ye n'o ye Abdelmadjid Tebboune ye ale ye u ka mara baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa ka ɲɛfɔli kɛ u ye sanuko min b'u ka jamana kɔnɔna na min ye sanu yɛrɛ ye a ko bɛ cogo di a bɛna labɔ cogo di baara bɛ ka kɛ cogo di ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ye nin ye laada ye u fɛ sabula bi u y'a ye k'a fɔ ko sanu o jɔyɔrɔ de ka bon kosɛbɛ Algérie ale ka sɔrɔ ko ta na sira la Tanzanie ni Egypte olu y'u bolo don sɛbɛn na sɛbɛn min bɛ tali kɛ sa min ye bolimafɛnko ta na sira fɛ kuranko ta na sira fɛ min ye jamana fila ye ka se ka baara kɛ tɛgɛnɔbila in yɛrɛ kɛra min ye Egypte jamanakuntigi n'o ye Abdel Fattah al-Sisi ye ale bɛ taamala Dar es Salaamkaw fɛ n'o ye Tanzanie ale faaba ye a ka lajɛw senfɛ sa nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn ninnu kɔni tun bɛ a la Ukraine ni Russie a yirala k'a fɔ nin waati in kɔni na diɲɛ magobatigiw b'a fɛ fɛn ka bɛn ka kɛ nin ko in na ten sabula ko dɔ kɛra min ye Moyen-Orient fana kɔnɔna na sa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen n'o ye Iran ale ni États-Unis ye ko su kɔni kɔnɔna na fala ye maramafɛnw bɛ dasiri kɛ ten u bɛ dasiri kɛ ten wa min ye Amérique yɛrɛ ye kɔnɔgan caman bɛ yen n'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don na Pakistan kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ marifaci bɛ se ka jɔ cogoya o cogoya la yaasa dugu ninnu kana taa a kɛ ko ye ko min tɛna se ka kunbɛn Indonésie ale ka dugu kɔnɔna na
ayira saka fɔ ko musokɔrɔba dɔ min si bɛ se san 70 ma ale kɔni ɲagina k'a bila kaso la san 7 kaso sabula a yira k'a fɔ k'a bɛ denyɛrɛninw de ta k'olu feere fala ye Indonésie ka bɔ n'u ye Indonésie ka taa n'u ye Singapour ka t'u o sugu fana de bɛ olu ka yɔrɔ la ye min ye denmisɛnnin denyɛrɛnin 24 musokɔrɔba y'o feere k'o ban ta ye k'o wari k'a ma mago ye kalo 3 de nin ye a bɛ nin baara in na tɛgɛ de nana d'a kan sa k'a k'a ɲɛna maaw ɲɛna sa ko a denmisɛnnin ninnu hinɛ de b'a la a nana ye k'a fɔ ja denyɛrɛnin feerela don u y'a minɛ n'Ala sɔnna a ma sɔɔni sisan an bɛna an ka baabu ale da don n'an ka maa welelen Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bolomafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolomafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fana kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfin dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la
Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Ni Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye courant poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Rentrée
académique 2026-2027. Votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Bela Jelema amulumba feka voyager ka soro amade ku soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra uya kanu kanani kar kwa chamanye kare munun dilana norme konnanna au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni kare jolenye foite jigi kono ibiseka do akonnanna tukuminna Somatra eka kare Somatra neka kare Somatra anka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala Katase Sika Soma Kenyeba Kita Umanyina Nyoro di Sahel Mauko Katase Kolokani Jijeni Fokatase Bemama Somatra Fien Foroko Somatra Kauli Herela Kase Herela Dutri ni war dafara e passé Dakar Kasira Dinamo Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sida sidi kan numéro flani warici war sera Allo ye war soro onyena tiere la koni sama be maminye konkomiti goshi ngonga sama mone i yere ta asongo ka nogoni mali war ci sira be depo e fuye war be ci funi application e wa bosara e musaka fitini e sama mone jini kurambe sara na e credit u beta na e sani fere be ke na e sama mone ni an maliyan taye aya chifle kan galumbonda Kapi lawale dugi mitani gɛlɛya kuma na cogo cogo an bɛ jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an bɛ jɛ ka nin ko in kɛ ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔmangolo ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i magana ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o. Ngolo ne jiginni na ni ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye. Ngolo maa t'i numangoro kɛ k'i faso kira ni fiɲɛ wulila e bolo b'i kunna minɛ na. Degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ kan k'a den yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ
baw dɛmɛbaa t'a la tuguni. Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara a kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o diyara aw ye o an danbe seginna an ma o diyara aw ye an kan hɔrɔnyana o diyara aw ye ko ka dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara di sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin min fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min y'aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la ɔ n'aw ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen taabolo kelen kungilenna kelen i m'a ye wa ne kɔrɔ dɔgɔ ne tɛ foyi sara n'a y'a ja a y'a sara n'a ma ja wa a y'a sara dugutigi an sɔnna ka dɔɔnin fara ɲɔgɔn kan ka an ka jamana dɛmɛ. Dugutigi n y'a faamu komi an tɛ kolonko tile la ne ka dɔrɔmɛ 20 filɛ faso dɛmɛni kama. awɔ kɔrɔjɛ dugutigi komi dugu in kɔnɔ nɔ aw bɛɛ de b'a fɔ an filaw tigɛ ma jalen a ni ko kelen an fila tɛ to kɔ abada ayiwa anw yɛrɛ niyɔrɔ ta. n'a ma ɲɛ ko a kɛra ten an bɛɛ sɔnna ka dɔɔnin bɔ k'an faso dɛmɛ. ayiwa Falaye min ye an ka maa welele ale ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ k'a kɛ sanjiko ye n'Ala sɔnna a ma an n'ale labɛn ka bɛn waati wɛrɛ ma bi su in na ta an jagoyalen don k'o jɔ yan sabula san in halisa kaba senbana b'a la hali bi ale kɔni ma se ka yan sɔrɔ k'a sababu kɛ sanjiko ye GAFAC président don n'o ye professeur Mohamed Jara ye ale tun kan ka bisimila an fɛ an b'a fɔ sisan ko k'an bɛn waati wɛrɛ.